Falatokan, ala n'a kira. Woyi ne ba, woyi ne fa. Kunu ne mirila, ne amina, ne jɔrɔla, ne kasira, ne kulela, ne wolontora. Kalanta waati sera, waati dumanba, nka waati gɛlɛnba. Kalanta dabɔra tugun, a dabɔra ma jugu, a dabɔra tugun de ka jugu. Ne mirira, ne jɔrɔla, ne amina, ne miirikan ko dɛmɛ, ne kasikan ko jigi, jɔn ko ala, jɔn ko akira. Bi ne bɛ yɛlɛ wa, awɔ, ne ɲagarila, kalanminɛnw sɔrɔla, gafew dira, walaliw bɛ fan bɛɛ, awɔ, ne tɛ falatɔ ye bilen, ne tɛ yatimɛ ye tugun, ne ye bɛtɛ ye, bɛɛ ne tɛ, ne sewara, ne wasara, a y'aw ta kɛ, a tɔ bɛ ne bolo, aw ni ce, aw ni baraji. Kɔrɔ an bɛ Ala fo k'a barikada, Ala min ye don jira an na. Ne bɛ yan wulada in na, ne bɛ yan Kati kumanaba tɔgɔ la, ale de ye n bila ko n kana nin kɛnɛ kan ka kɛ seere. CAPDH ka baara min kɛ ka ɲɛsin yatimɛw ma pour n kana k'a seere. Ne yɛrɛ salle kɔnɔ c'est vraiment ému parce que initiative don a ka ɲi kosɛbɛ. Donc se tɛ mɔgɔ min ye falatɔw ka école minɛ ani wolosɛbɛn dilan ka d'u ma pour que ka se ka don école la pour que don wɛrɛ u ka se ka kɛ siniɲɛsigi ye cogo min na u yɛrɛ ma ani ka kɛ siniɲɛsigi jamana ma. Je pense que initiative ɲumanba don. Et puis a kɛla don min na c'est vraiment symbolique. Bi fana ye octobre kalo tile fɔlɔ ye kalo min ye kɛrɛfɛdɛn kalo ye ani ɲɔgɔn dɛmɛ kalo. Donc CAPDH ka activité in kɛla ka bɛn o don ma. An bɛ Ala fo k'a barikada, an b'a ɲini CAPDH mɔgɔw fɛ halisa u k'u cɛsiri baara in na pour que baara in a kana se ka dan Kati dugukɔnɔna la cogo min na mais Kati commune fɛn fɛn bɛ yen nɔ u ka se ka orphelins recenser pour que nin baara ɲɔgɔn caman ka se ka kɛ cogo min na. An b'a ɲini dɛmɛbaga wɛrɛw fana fɛ u ka fara CAPDH mɔgɔw kan pour que initiative modèle la ka se ka caya an ka mara kɔnɔna la cogo min na. Déjà alamisa tɛmɛlen Kati préfet ba yɛrɛ ale fana y'a kɛ k'a di orphelin mɔgɔ 800 ɲɔgɔn fana ma. Donc an bɛ k'a ye nin initiative bɛ se ka caya. C'est pour vous dire que aujourd'hui plus de conscience de bɛ ka na mɔgɔ la k'a ye ko ɲɔgɔn dɛmɛ o ɲɔgɔn tɛ i ka yatimɛ dɛmɛ a ka se ka bɔ a yɛrɛ la a ka se ka kɛ siniɲɛsigi a ka se ka jamana dɛmɛ. Je pense que o ɲɔgɔn dɛmɛ tɛ. Donc an bɛ Ala fo k'Ala barikada, an bɛ CAPDH mɔgɔw fo ka initiative na ka ɲini u fɛ halisa Ala k'a san wɛrɛ ta jira an kɛnɛ la. Mariam kɔni tiɲɛ na kɔni diyara ne ye a wasara an ma kosɛbɛ. An kɔni bɛ an bɛ Asimu Koyitaw fo k'aw yɛrɛ fo a ka baara ɲuman na. Ala ka kɛnɛya ni si d'aw ma, Ala ka laɲiniw sabati. A y'a di denmisɛnnin min fana ma k'u ka kalan kɛ, Ala ka kalan sabati ye, Ala ka barika d'u la, Ala ka ɲinifɛnw sabati. An kɔni bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn. N'u kɔni ye kalan kɛ, an minnu ye denmansaw ye, an bɛ bɔ nɔgɔ la. Min ye nin baara kɛ ka falatɔw k'u ɲɛji cɛ, kuma min den ta a bɛ ka ko kalan tuma min na ne tun bɛ ka kasi parce que n bɛ ka n bila u nɔ la n'a sɔrɔ ne tun sera ka n denw to yen mais Ala y'a ɲɛsin u ma. I b'a sɔrɔ an ka kuntigi denw b'a la. Mɔgɔden b'a la mais n'i y'a ma sigi so ka baro kɛ tan cogo ka taa yaala ka taa sinima ni ka taa bɛrɛtu ni fɛnw jouer ka taa baara la ka taa Ala kuta dɔw de bɛ nɔrɔ la dɔw cɛ bɛ nɔrɔ la dɔw muso bɛ yen dɔw denw bɛ yen dɔw balimakɛ bɛ yen dɔw teri bɛ yen dɔw sigi u bɛ ka san anw de ye f'an ka bila an kunna k'a fɔ ko dɔw de bɛ yen olu k'an tifa sisan n b'a mɛtiriw fɛ n'a école taara faso kanu a y'a don denmisɛnninw kun na a ka miniti 5 o 10 o 25 a ye ta a ka bamanankan na a ka denmisɛnninw kun na faso ye min o ko faso fɛ n'u tɛ faso fɛ fɛn caman bɛ yen a bɛ ku i la mais n'i tɛ faso fɛ ko caman bɛ kɛ faso la i mago t'a la mɔgɔ min ye nin fɛn organisé n b'o fɔ nin fɛn ɲɛ cɛli ye a bɛ dɔ fara mɔgɔ si kan a bɛ dɔ fɛ ka dawula ka fɛn fɛn ka ɲi maa b'a kɛ min ne n'a tun b'a fɔ ne ka daw tun ka di ne walahi nin fɛn barika ma Ala bɛ nin fɛ. Le prophète Père Salut Soli, il a été orphelin. Hali bolo mɔgɔ kɛ orphelin pour k'a kɛ tan o bɛ baraji ye surtout den y'a fɔ ko bi ale bɛ kasi mais bi ale bɛ ka yɛlɛ ale fa tɛ yen mais ale nin bɛɛ sɔrɔ ça fait pleurer a ka fatɔla kasi n'a bɛ ka du kɔnɔ a kana la kasi a y'a nɛgɛ ni fatɔla kare kɔnɔ a bɛ se ka min kɛ i den k'a ka ye a kɛ Ala kama k'a mago se ka bɔ a kalama ni fatɔla kasi ni Ala tɛ dɛ. Ne ni activité in organisé ne y'a jateminɛ Kati n ka association kɔnɔ caman bɛ n'a fɔ ne ɲɛna yatimɛdenw bɛ degun kɔnɔ alors que ne bɛ baara kɛ CAPDH hali ne ka association tɛ se ka dɛmɛ d'u ma nka ne ye projet monté CAPDH bɛ se ka dɛmɛ d'u ma CAPDH n'a ka partenaire ye n'o ye FAMOK ye a bɛ se ka dɛmɛba don yatimɛdenw ma ne yɛrɛ ka baara bɛ sinsin yatimɛdenw de kan ne yatimɛdenw ɲɛji bɔra Kati kɔnɔ ne ɲɛji bɛ bɔ. Nka n'u ɲɛji cɛra ne fana ɲɛji bɛ cɛ ne ni n baarakɛɲɔgɔn ninnu an bɛ Kati yan Katikaw de kama n ka foli bɛ Katika kelen kelenna bɛɛ ye fɛn fɛn bɔra ka na nin ko in ci an bolo an ka foli b'u bɛɛ ye
nka n bɛ bɔ kuma na n ba ka kuma don ko kuma filɛ nin fɛn bɛɛ b'a den wolo nka kuma de b'a ba wolo ni ne donna maa ma gasi la a ka yafa n ma kuma dɔnbaliya don n'o tɛ dabɔ n kama tɛ merci beaucoup. Les enfants ont des droits. La jeunesse, même une fois jeunesse, la jeunesse active, c'est une jeunesse qui pose des actions. C'est vrai, concert au Kadi, c'est vrai, balance au Kadi, mais au fait, nous avons le cas, on est distrait, mais alors on a une initiative sur nous, on a nous de Jidi, on a nous de Chaya, nous de Kapsa Kosoube. Parmi ces récipiendaires-là, il va se minimum série de ce qu'on nous donne là. Il va se doit nous na ni amad deme akata école là, parce que sababu a be jouer akademia kan kasoratnya ke ministry ou be jouer face au camp. Donc au kumuna ni initiative sur nous, anga nous de initier li Chaya. Valentin Kain, c'est une activité de facteurs vraiment avec cohésion que mama kedra be ban. Mais ça activité acte concrète nous me ska poser acte concret nous ska poser anga ou le Chaya comme des ska baraoudi amé a beka blala muso che demse macro dysfonction tala ikara dîner fenfela ikara ethnie fenfei on bien bel ka blala an ska ba kuma refene ko na ni ma mir la ka fo an préfecture mo fo la kan shi herala bamanan ko ni komi kechugo nyana o fo chogo te mo ko non quoi ama fo aka ni la jemi pleni ama fo aka ni chesiri minani ama fo ay ni kene mi sigi ni baraji ni kene ni baraji ni ala yarete mo shita dansoro ka yina fe aka to kani ni kene sigi anye ame kene mu ga wulena kene bilibili badu ni espace mu na be an bela jelen interpeller mo be kene ka ban bela jelen interpeller parce que den ka réussite o dugu jamana o bela jelen ka réussite mais ni den échouera ala kan kisi aramaden bela jelen ma aka tonya soro a konna la donc ni ay ko mo fagara ko caman be no den be ke ay mo caman ye a sɔrɔla depuis a ka fitiniya de la donc o gɛlɛya pour que ka se k'o éviter an ka parajurisiw ye nin baara mun kɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ u ye a la donc u dɛmɛbagaw n'o ye ambassade du Danemark ye a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen da sera min ma da ma se min ma an b'a bɛɛ lajɛlen fo yan nɔ donc nin ye kɛnɛ ye kɛnɛ mun an bɛɛ lajɛlen de ka kan nin baara kɛ san kalo 12 kɔnɔna la